Juillet kalo tile 22 tɛmɛnen 100 mm kɛmɛ ani fila o de nana bila tile fila o kɔfɛ 100 mm kɛmɛ ani duuru o de nana dugu kelen kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman o de don Bilakaw kun. Yaya Wara Buhari ale ye Bilaka ye an k'ale lamɛn. N bɛ fɔlɔ min na o ye ji hakɛ min nana san na ɲɔgɔn famana ka na bila. N'o kɛra ji tagayɔrɔw bɛɛ de fala, ji kan ka boli fosi dingɛw kɔnɔ ka taa fan o fan fɛ o bɛɛ fala. Donc ji kun bɛ taa kungo kɔnɔ ka tila ka segin ka na dugu kɔnɔ. Donc gɛlɛya fɔlɔ kɛla o ye. En tout cas a ye tiɲɛni min kɛ a tɛ se ka lakale. Mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko nin tiɲɛni hakɛ in de kɛla tellement que tiɲɛni kɛlen ka ca. Mɔgɔw y'u ka sow pɛrdi, mɔgɔw ye u ka dumuni duntaw pɛrdi. Ɲɔ ni malo tununna, baganw t'a la, sow binna, tiɲɛni min kɛla mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. O la sa Bilakaw kɔni u ye weleweleda bila bɔlɔlɔsiraw fɛ ani sira bɛɛ lajɛlen fɛ walasa dɛmɛ o bɛ se k'u lasɔrɔ cogo min na. Bilakaden minnu n'olu sigilen don Bamakɔ olu ye lajɛrɛ belebele kɛ sibiri tɛmɛnen mun bɔra o kɔnɔna la Marakacɛ Dawu n'ale kɔni ye nin kulu in kɔni ɲɛmaa ye an k'ale lamɛn o kan. Donc mɔgɔ minnu n'olu tun bɛ lajɛ la sibiri mɔgɔ 50 dakɔrɔ la o tuma bɛɛ y'i bolo don i kun an ye sefa wari min ko fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔnin bɛɛ o kundama bɛ t'i jɔ fo 100 a dakɔrɔla la. O ma kɛ a bannen ayiwa an ye a laɲini fana k'a fɔ nin cogoya in na mɔgɔw bolofɛnw de taara ji la ka fara balo kan. O tuma minnu n'olu seko ye fini ye don fini ye o ka se ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka taa kɛ sababu ye ka mɔgɔ degunenw k'u dɛmɛ finiko siratigɛ fɛ. O tuma kɛnɛyako siratigɛ fana la an ye gangan gosi k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ni seko dɔ b'i ye kɛnɛyako siratigɛ la o tuma i ka se ka fura dɔw di i ka se ka dɛmɛ wɛrɛw kɛ. An y'a ɲini k'a fɔ dɛmɛ ninnu ka don u ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ min ye dɛmɛ lase anw ka jɛkulu ma Bamakɔ yan jɛkulu in dɛmɛ in a bɛ se. O la sa Mali météo la o mun ɲɛsinen don san nacogo kibaruya ko ma Bakari Maganɛ n'ale kɔni bɛ cakɛ ye ale y'a jira k'a fɔ ko ɲina sanko kɔni a bɛ bonya kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ a b'a da don la k'o fɔ an ye. An ka sɛgɛsɛgɛliw fana y'a jira k'a fɔ ko k'a daminɛ juillet août septembre o kɔnɔna na san barikama caman de bɛ jusqu'à ce que fo inondation bɛna kɛ a bɛna kɛ yɔrɔ caman na y'a ye Mali kɔnɔna na donc mɔgɔw k'u sigi n'a ye bon yɔrɔ minnu bɛ déjà n'olu bɛ dingɛ kɔnɔ comme i b'a fɔ komi bila n'a ɲɔgɔnnaw parce que bila yɛrɛ de dugu sigiyɔrɔ bɛnnen don ji sigiyɔrɔ ma donc o la fo ka jateminɛ sugu dɔw de kɛ sisan sa olu bɛ se ka kisi cogoya min na ni san barikamaw nana n'a ser'u ka yɔrɔ la u ka fɛɛrɛ tigɛ joona u ka taa gere kan c'est à dire sanfɛlaw la u ka ji sigiyɔrɔ ninnu to yen y'a ye yanni samiyɛ yɛrɛ fana ka se labɛn dɔw de bɛ kɛ n'o ye ka caniveau jibolisira ninnu labɔ olu baaraw kan ka kɛ a kuma na y'a ye donc n'o fana kɛra ka ɲa donc a ka ca Ala fɛ ni san barikamaw nana ji bɛ woyo ka taa joona yɛrɛ ma. O la halisa Bakari Maganɛ ka fɔ la don n'a nataw la mun kɔni ye sanko kɔni ye o na warakata kosɛbɛ o la maliden bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu sigilen don jibolisiraw la u ka bɔ o yɔrɔw la walasa ji a kana tiɲɛni don olu fana kun. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.